L'ère damadɔ a kɛlen kɔ ka foroba tɔgɔdali sɔrɔ ka kɛ républicain jamanatigisi kalata cɛbɔ ye ani k'a jira ko ladala kinifɛlaw wasaden sénateur J.D. Vance bena kɛ a ka jɔyɔrɔ fangaɲɔgɔn ye n'o ye Colister. Trump donna Milwaukee Fisher Forum kɔnɔ a lamininen ni dɛmɛbagaw ye k'a kɔmɔgɔw fɔ min ka kan ka kɛ setigi jamalajɛ ye. O kɛra tile ni waatiba filanan ye républicain jamaw fɛ min ye bolonɔ bila ka baraji di lakarila gɛlɛn kɔrɔ dɔ ma min kɛra a dɛmɛbaga dɔ bɛɛ la katigɛlenba ye. K'a sɔrɔ Trump n'o ye san 78 ye o bɛ ka da a yɛrɛ la kosɛbɛ a ka seginni na Maison Blanche la. Hali ni sariyako gɛlɛya caman bɛ yen ani fanga boli fila minnu y'a ka fanga sarati fɔlɔ diri dara. Jamanakuntigi Joe Biden yɛgɛgɛlen kalata dafiyaw fɛ ani demokratiw haminanko la a ka kɛnɛyako cogoyaw kan. A ka yɛrɛfɔw ye kunnafoni dɔ bɔ k'a fɔ ko Trump Vance ka laɲini bena Amerik jamanadenw ka jɔsariya bɔ u bolo ka cɛmancɛla mɔgɔw tɔɔrɔ ani ka ɲɛnamaya kɛ sɔngɔ gɛlɛn ye. O bɛɛ kɛra ka nafa don tɔnba nafolotigiw ni namaratɔw la. Tiɲɛna a kɛlen kɔ ka ciden caman ka kalata sɔrɔ walasa ka cɛbɔya nin ta. Jamanakuntigi kɔrɔ Trump bena GOP n'o ye républicainw ka politikitɔn ɲɛ minɛ kalata sabanan tugutugulen na. A ye sɛbɛya sɔrɔ san 2016 a ye kun sɔrɔ sisan jamanakuntigi Joe Biden fɛ san 2020 a bena min kunbɛn kokura Novembre kalo nata la. Jamalajɛ kɛyɔrɔ kɔnɔ jamanakuntigi kɔrɔ lamininen ni Amerikɛ jamanaba ye kokura Make America Great Again tamasiyɛnw ye ka sɔrɔ maraw ye kalata ka tugu ɲɔgɔn fɛ k'a ɲɛsi Trump ka fanga sarati filanan ma min kan ka foroba bonyamasegin jɛmukan kɛ alamisadon nata la. Trump ka yɛrɛfɔ ko ɲɛmɔgɔ ye républicain jamana lajɛba ni labɛn walasa ka cikan nɔgɔman dɔ jira min bɛ jigiya jira k'a sinsin barokun kan minnu bɛna to ɲɛmɔgɔ tilalen dɔ ka se ka nisɔnjaya bonya kalatalaw ni si wɛrɛw cɛ.